Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. La Guinée Conakry port cakɛda ma ɲɛmamuso ka fara port baarakɛla dɔw kan u jɛra ka taama kɛ ka na Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka na Mali jamana sɔrɔ bosonbagaw n'u k'a ma ko opérateur économique ka na olu kuma ɲɔgɔnya u ka baaraw kɛcogo nasiraw bɛɛ lajɛlen fɛ min b'a to sɔrɔ in a bɛ bonya bɛɛ lajɛlen ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ sigira sen kan Febaki kɛyɔrɔ de la Parc des Expositions na ka bɛn tarata don ma an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan Sherifila Jabarani so tɔgɔ la Amadou Diallo Ibrahim Kulibali Fatumata Yaya Kane ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Conakry port jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali sɔrɔ bosobagaw ka baaraw la yɔrɔ dɔ min ni ani Bamako cɛ bɛ taa kilomɛtiri 950 la a sen dɔ ni ɲina foire tako 12nan in na o kun de ye ka yirali kɛ Mali sɔrɔ bosobagaw la ni olu ye opérateur économique malien ye donu taga ni ka seginw nɔgɔya la. D'abord nda fɔ ko an na foire ni na a diyana ɲɛ kosɛbɛ a diyana ɲɛ parce que a bɛra kɛ occasion di an ɲɛ na ani ya opérateur économique ni chambre de commerce anya na anya ɲɔgɔn ye an y'an sigiyɔrɔ kelen parce que ko min bɛ tɛrɛ fɔ la wula ale tɛrɛ a di fɔ téléphone na mais bi an b'an sigiyɔrɔ kelen an b'an kuma question siaman de poser ni kama sɔrɔ port ya alu munal wato Conakry port ali yɔrɔ mais munal tɛ tu ya ale wa Conakry port la an k'a jira la baro ɲɔya fɛ k'a fɔ albawa Conakry port la wule ka fisa o ka fisa mun na distance bara réduit sila bara réduit yan Conakry suduma Bamako la ni jamana fila in danganiyara la k'a fɔ u ka ni jɛɲɔgɔnya baara in a nafa ka bon jamana fila in bɛɛ ka sɔrɔw ma. Comme i b'a dɔn anw ye pays continental ye an bɛ kɔnɔna la ala ma kɔgɔji garisigɛ ka anw ka jamana ye an bɛ pasi jamana caman fɛ minnu bɛ kɔgɔji da la mais jamana mun ka surun anw na ka tɛmɛ a bɛɛ kan port mun ka surun Bamako ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye Conakry port de donc nin ye opportunité dɔ ye k'a d'u ma u ka na u k'u yɛrɛ fɔ anw ye importateur ni exportateur ye an bɛ passer port caman fɛ mais ni bi cɛ madame yɛrɛ nana bi u ye film bɔ u ye port kɛcogo fɔ u ye a améliorer cogoya min na u yɛrɛ ka fɔ la depuis a bilala yen ko ka foli k'a ye a ye chantier baw de dayɛlɛ ka port nin bonya ka sécuriser ka avantage caman di an bɛ port tɔw ka avantage dɔ mais u ye mun yira an na bi avantage la a ka dɔgɔn port tɔw la filanan ye mun ye n ko jago kun ye tɔnɔ ye i bɛ taa Conakry kilo 900 mɔbili bɛ se ka bɔ yan sɔgɔma joona fɛ sufɛ u b'a sɔrɔ Conakry mais mɔbili foyi tɛ se ka bɔ Mali la yan Bamako sɔgɔmada fɛ k'a bɛ port dɔ sɔrɔ o tile kelen kɔnɔ a bɛ obligé ka tile 2 de kɛ ni a fɔra ko transporteur taa yɔrɔ mun ka surun o ka d'a ye fɔlɔ et importateur n'a fɔra ko i ka transport sara kilo 2000 ani i ka transport sara kilo 900 da ka di la i b'o de ta ka tɛmɛ so gbɛrɛlu kan port gbɛrɛlu kan donc président yɛrɛ de la chambre a fɔ en termes de coût ali di o bénéfice sɔrɔ kaban a wuya tɛmɛ di emagi lui ye facilité min bɛ fɔ n'an bolo ten n'an ye min accordé la emagi ma Mali trafic siba se la Guinée a bɛɛ kɛtɔ facilité kelen wele sɔrɔ na an don bara ye emagi lu bara fɔ facilité wolu wuya tɛ tuɲale mun na parce que an baden ne an de se min lala jamana gbɛrɛlu kan an tɛ se o lala Mali kan mun na an ni Mali an bɛɛ bɔ ni fudu kelen de rɔ kɔnɔ kelen de rɔ donc an na souci ye mun di ka Mali dɛmɛ ka kolu rɔ sɔnɔya Mali trafic ma ala ko a ye na non seulement en Guinée a y'a sɔnɔya bolo a ye kɛ hɛrɛ di population ma a ye kɛ hɛrɛ da fana na population ma. Ni foire min filɛ senna ni a labɛnna jagokɛlaw tɔgɔla so fɛ ni o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali CECIM ye a dayɛlɛla sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 13 wa a bɛ to senna fo ka se janvier kalo tile 29 ma san 2018 ni sugu in wasara seereya ye an ka jamana sɔrɔ bosobagaw ye ka yirali kɛ ŋaniya ɲumanw ni hakili ɲuman minnu bɛ u la ka ɲɛsin u faso Mali ma.
Mali minisiri ɲɛma Sumailu Bubei Maiga a ye taama kɛ ka ɲɛsin Algérie jamana kɔnɔna ma. Taama in laɲini kun bɛ tali kɛ fɛn fila de kan ka se ka jɛɲɔgɔnya sinsin jɛɲɔgɔn min ni o bɛ Mali jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ teriya sira ani baarakɛ ɲɔgɔnya siraw fɛ. An ka jɛ an k'o lajɛ. Kabirini a sigira Mali jamana minisiri ɲɛmaaya la, Sumailu Bubei Maiga ka taama fɔlɔ Mali jamana kɔ kan o bɛnna Algérie jamana de ma. Taama in yɛrɛ bi don kadara min kɔnɔna na o ye baara ɲɔgɔnya ani teriya sira sinsinni de. Ka bɛn kari tɛmɛnen ma, Mali jamana minisiri ɲɛma Sumailu Bubei Maiga a bisimilara Algérie jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika fɛ. Mɔgɔba fila ninnu jɛra ɲɔgɔn fɛ ka sigi kɛ, sigi min sen fɛ u da sera jɛɲɔgɔnya ma, jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie jamana bi ka jɔdaba min ta Algérie bɛnkan sɛbɛn lawaleyali la Mali jamana kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani yafaɲɔgɔnma bɛ se ka segin ka don an ka jamana kɔnɔ. Sigi in bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ninkura fiyɛ o bɛnkan sɛbɛn in na. Minisiri ɲɛma Sumailu Bubei Maiga a ka nin taama in sen fɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka ciden fana kun don. Gafe dɔ tagara a bolo Mali jamana ɲɛma tɔgɔ la k'o di Algérie jamana ɲɛma ma. Gafe min kɔnɔ kuma bɛ tali kɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin Abdel Aziz Bouteflika ma, Mali jamana ɲɛma, a ka gouvernement jamakulu ani Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Minisiri ɲɛma Sumailu Bubei Maiga ani Abdel Aziz Bouteflika ka sigi kuncɛlen kɔfɛ kunnafonidilaw y'u ka ɲiningAli galamaw tɛngu a la. ƝiningAli minnu jaabira Mali jamana minisiri ɲɛma fɛ o ye kuma ɲɔgɔnya min bolila ani Algérie jamana ɲɛma ka sigi in sen fɛ. A y'i da don o kuma la kumabaw la ni k'o walawala kunnafonidilaw ye. Mali jamana fɛnkɔrɔ marayɔrɔ musée ani waraba filɛso n'u ka ma ko zoo o ye Mali jamana kɔnɔdenw ka lafiya kɛyɔrɔ ye an'u ka damu tayɔrɔ ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ don walasa ka se ka mɔgɔw ka donni ka bɔ cogoya dɔn ni yɔrɔ fila ninnu kɔnɔna na ani gɛlɛya minnu bɛ yɔrɔ fila ninnu kan k'olu si dɔn. An ka mɔgɔ dɔw sera ka wuli ka jɔ kɛ walasa k'u koɲɛw ɲɛɲini. Mariétou Diallo ani Abdoulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlen don. An ka musée national ye fɛnkɔrɔ marayɔrɔw ye. A danganen no Bamako faaba kɔnɔ. An y'a jateminɛ ka fɔ bi mɔgɔw tɛ ka bɔ kosɛbɛ ka taa o ladala fɛnkɔrɔ ninnu lajɛ. Musée national yɛrɛ ye kalanbolo dɔw sigi sen kan min bɛ se k'a to ekɔliw bɛ se ka taa n'u ka ekɔlidenw ye ni ka taa kunu ɲɛɲini k'a dɔn. An kɛlen ka ekɔli min programme a bɛ ekɔli 100 ɲɔgɔnna bɔ ɲinan 2018 kɔnɔ olu bɛna ka na musée lajɛ. Mais tena ye ɲininkali kɛ ko mɔgɔ caman bɛna musée la ko surtout ekɔlidenw ne ko ekɔliden caman bɛna parce que sɔgɔmada n'a yɛrɛ i nana il y a soit ani ekɔlidenw caman bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ekɔliden 100 dɔɔni bɔ mais c'est vrai que olu nana exposition photo cadre kɔnɔ n'o a bɛ fɔ ma biennale photographique de Bamako mais n'u nana o cadre kɔnɔ don dɔ la le fait que u bɛ la ye bi a bɛ courage don la don yɛrɛ ka na musée tɔ lajɛ. Bon d'accord maintenant bɛ ne maliyɛnw wele u kana musée lajɛ parce que musée y'u ka musée de donc n'u nana lajɛ u bɛ se k'a ɲɛfɔ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛna olu fana bɛ na. An y'an sɛnsɛn ka se waraba filɛso la n'ale jɔra ko kura san 2013 yɔrɔ cɛ ɲumanba wa sogo caman b'a kɔnɔ nka bi an y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔw tɛ ka bɔ ka taa ale fɛnɛ lajɛ. Waraba filɛso bagan b'a kɔnɔ yan la olu ɲɔgɔnnaw de bɛ kungo kɔnɔ hali ni a bɛɛ tɛ yen bi dɔw bɛ tunun dɔw fagara ka ban mais an ka bila an kungo la k'a fɔ k'an ka ɲɛnamaya a gulonnen don kungo kɔnɔ fɛnw la baganw ani jiriw ani ji la donc ni an m'olu dɔn an tɛ se k'olu bonya. Donc à partir du moment que ni mɔgɔw nana sisan ka na bagan ninnu lajɛ caman ka na Bamakɔ caman sigilen bɛ so mɔgɔw b'a fɔ ko nin tɛ n'i bɔra i wulila ka bɔ i sigiyɔrɔ la ka na fɛn dɔw ɲini k'a dɔn ka na fɛn dɔw lajɛ a bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ fɛn dɔ faamu donc ni mɔgɔw nana baganw lajɛ a bɛ kɛ sababu ye ni mɔgɔw bɛ baganw bonya ni mɔgɔw bɛ kungo kɔnɔna bonya. An ka musée national ani waraba filɛso ninnu ye yɔrɔ fila ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kan ka taa yɔrɔ minnu lajɛ hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Usmane Sogore ale ka sɔrɔlen don an ka jɛ an ka bitaw lajɛ. Senegali jamana kɔnɔ dɔgɔtigɛla maa 14 minnu fagara Casamance kungo kɔnɔnaw la Buraw Faye a ko kun kan lakana tigilamaw olu ye maa 22 minɛ ni ka taa olu lasago kasow kɔnɔ. Kunnafoni kunfɔlɔ minnu sɔrɔla a bɛ o maa 22 ninnu cɛma minnu bolo donna baara cɛjugu in na nka walasa a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka buguna tigɛ lakana tigilamaw olu kɔni bɛ ka ɲininkaliw guwaw la ni dansago waleya mun kɛra Senegali jamana kɔnɔ jateminɛlikɛla caman kun siranna k'a kana kɛ sababu ye fanga ani maa murutilen minnu bɛ Casamance a kana gɛlɛya don olu ni ɲɔgɔn cɛ
ga kunnafoni dɔwɛrɛw ye a jira k'a fɔ waleya cɛjugu in a kɔnna hali mamurutilew ka fan fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ kalo damadɔw bɔ jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan mun b'a to Casamance yɛrɛ mamurutile 2 minnu bɛ u kana se ka se ɲɔgɔn ma n'o ye Salifu Sadio ye ale b'a kɔrɔyan fan fɛ ani César Atoute Badiate n'o bɛ worotuguya fan fɛ. Laginɛkaw ka jamana ɲɛmɔgɔ Alpha Condé a ye wele bila Togo jamana ka fanga sinamatɔw ma tɛnɛ ni tarata tɛmɛnen walasa gɛlɛya mun bɛ politikiko binna k'u ka jamana kɔnɔ u ka se ka masala o kan. Alpha Condé mun n'a bɛ ka surunalidonba jɔyɔrɔw ta walasa kumaɲɔgɔnyaw ka se ka tɛmɛ fanga ani fanga sinamatɔ ni ɲɔgɔn cɛ Togo jamana kɔnɔ. Alpha Condé a ko ani Togo jamana fanga sinamatɔw u ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u n'a fɛɛrɛw bila sen kan ni ka siraw bɔ mun b'a to kumaɲɔgɔnya baaraw o ka se ka kɛ basigi kɔnɔ wa ka ni fanga sinamatɔw u bɛnna kɔrɔfɔ minnu kan teliya la a bɛna maa ci ka taa Togo jamana kɔnɔ ka t'o da a ɲɛmaw tulo kan. Alpha Condé a ko fanga sinamatɔw ka bɔ Togo jamana kɔnɔ u bɛ ka mun ɲini bi fanga fɛ o dɔ bɛ tali kɛ maa minnu minɛlen don politikiko binna k'u ka k'u datugun olu ka labila soldasiw olu ka segin ka taa kan kɔnɔ ani marabolo 3 minnu bɛ n'a kɛmɛ ka jira k'a fɔ nisɔngoya taama kana sigi ye a k'o kɔrɔfɔ fana bila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ o kɔrɔfɔ laban na Togo jamana ɲɛmaaw ko k'u ye maa 60 bila ka ban maa minnu kɔni bɛ n'olu ka kiriw ma boloda fɔlɔ olu de ma bila nka ko jamana kɔrɔyanfan dugu 3 ninnu polisiw ani gendarmew kɔni olu bɛ ka lakana sabati a yɔrɔ la ka da yɔrɔ yɛrɛ tɔgɔya kama. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Laurent Gbagbo ka ministre de la défense kɔrɔ Moïse Lida Kouassi a ka kiri tile 2nan dayɛlɛnna jamana kɔnɔ ka bɛn ni tarata tɛmɛnen kiri kɛmɛ k'ale mun jalaki ka fara maa 3 wɛrɛw kan k'u kun ye bɛnbɛnbɛn dɔw kɛ ka se ka jamana ka basigi tiɲɛ ka bɛn ni février kalo ye san 2012 cakɛda mun bɛ jamana kɔnɔ n'a ɲɛsinen don banbaciya kɛlɛli ma n'u ko a ma ko DST olu ko k'u ye kunnafoni dɔ sɔrɔ kunnafoni min ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara maa dɔw bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ a kama ka se k'a ka fanga jaso wa k'a bɛ o maa ninnu cɛla jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Laurent Gbagbo o masurunama dɔw kabini lakanatigilamaw ka jalatigiba dɔw ani sivili dɔw Moïse Lida Kouassi ale taara tɔgɔ sɔrɔ o maaw de cɛma o kama a ka kiri dayɛlɛnnen a yɛrɛ ye kɔrɔfɔ ta a kɛra barinako ye ale bolo kumana min na n'ale ye a mɛn k'a fɔ a tɔgɔ sɔrɔla ni masibako in na ale ti dɔwɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔ kɔ ani fangaɲinijɛkulu min bɛ jamana kɔnɔ n'u ko a ma ko FPI o ɲɛma danga ye a ye a jira k'a fɔ ko dɔnta min bɛ ale la bi o de kɛmɛ k'ale yɛrɛ juguw sira a ɲɛ a ko barisabula ka daa ka dɔkitɔra b'a ale bolo siyansi politiki la n'o bɛ tali kɛ politiki ko a ɲɛnabɔli yɛrɛ la ko ɲanguma a na kɛ ale juguw kɔnɔ ko dɔnniya min bɛ ale la ale bɛ se ka o yɛlɛma ka jamana tɔlɔ min na ye a ko a b'o ɲini kiri fɛ bɛɛ ko hakilina in bila fɛn bɛ tali kɛ kafo jaso la ale ti fɛn dɔw la wa a bɛ segin a kan ale ti maa fala ye ani maa ma deli ka fara ɲɔgɔn kan ka baara dɔw kɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka basigi tiɲɛ ko ale ye politikima de ye maa min bɛ se ka ko dɔ kɛ ka se ka jamana ka basigi tiɲɛ kɔlɔlɔ min b'o la ale y'o si dɔn Moïse Lida Kouassi a kɔni ko k'ale jabajɛlen bɛ ka bɔ nin ko in na fana kɛra ale ka dɔnta yɛrɛ ye n'o kɛlen don ka maaw sira a ye a jira k'a fɔ DST cakɛda mun bɛ n'a sigilen don ka se ka banbaciya kɛlɛ k'u kɛlen bɛ ka fɛn minnu ɲagami ɲɔgɔn na n'u m'u kɔlɔsi u na laban ka jamana tɔgɔ tiɲɛ wa a ko cakɛda in k'a ma ci foyi kama walasa ka se ka nɔw tunu u kun bɛ ɲangata minnu da hadamadenw kan a ko ale yɛrɛ minɛn'u fɛ kumana min na u ye ale wajibiya a k'a bolonɔ bila sɛbɛn dɔw la sɛbɛn minnu bɛ n'a m'u kɔnɔkow dɔn. Ghana jamana kɔnɔ ka bɛn ni tɛnɛ tɛmɛnen u ka lakana tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw u k'u ye minɛli dɔw kɛ minɛli minnu bɛ tali kɛ maramafɛn jugu dɔw yeli la n'u ko a ma ko explosifu forobaranu a kɛra yɔrɔ min na o ye odor kɔri ye jamana faaba kɔnɔ Akara ka bɛn ni tarata ye kunnafoni wɛrɛw ye a jira k'a fɔ Ismaila Ali Musa Abdul Karim Yakubu Usman Hassan olu de ye maa 3 ye forobarani yɛrɛ maa minnu bolo n'u ka kiriw kan ka boloda ka bɛn ni janvier kalo tile 30 nata ye jamana kɔnɔ finitigilakaw ko olu ka sɛgɛsɛgɛli bɛ ka boli mun kan o de ye maa 3 minnu minɛlen filɛ n'o y'a sɔrɔ banbaciw don walima u ni jɔnw faralen don ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ an bɛ wagati min kɔni na lakana tigilamaw olu ka ɲɛmaaba ka fɔ la David Assante Apitou
a ko maa minnu minɛlen filɛ u bɔ jamanaw ma dɔ fɔlɔ wa maramafɛn jugu min yɛrɛ minɛna u bolo u ko a ma ko grenadi mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ jamana kɔnɔ minnu ka dɔntaw ka wuralen don jamana kɔnɔ ka ɲɛsin maramafɛnw ma olu bɛ ka jateminɛw boloda ka ɲɛsin a ma a ka se ka si dɔ n'a bɛ se ka pɛrɛ walima n'o y'a sɔrɔ a tɛ se ka pɛrɛ wa k'u na sɛgɛsɛgɛliw boloda maa saba ninnu u sera ka ni maramafɛn sɔrɔ cogoya di ani u ni jɔnw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni avril kalo ye san 2016 Ghana jamana ye labɛnba kɛ lakanako binaku kan k'o sabu kɛ u kun ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ banbaciw bɛ labɛn na ka se ka taa wulikajɔ dɔw kɛ Ghana jamana kɔnɔ ani Togo jamana kɔnɔ. Tananga bi bamananga kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ an bɛ dɔ fɔ farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la Mali dolanti ko basigili kɛ jɛkulu ko nord olu bisimilala Mali minisiri fɛ minisiri min ni u ka caw bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ma ka bɛn tarata ma sigi in bɛ don fɛn minnu kadara kɔnɔ o ye ɲɔgɔn dɔn de sigi in kuncɛlen kɔfɛ minisiri ye kibaruya da ka fɔ ko stadiw bɛɛ lajɛlen ka dayɛlɛ Isuf Kulubali ani Abdoulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlenw don o kelen kɔni ka waati damadama kɛ ɲɔgɔn sama na min ye farikoloɲɛnajɛ kotigi kɔrɔ Useni Amiyan Gindo ka kɛ ni décembre kalo tile 7 ye san 2017 a tɛ yamaruya kɛ min ye senandolanci kɛnɛw ye ko k'a bila lajɛlen datugu ka kɛ ni senandolanci furugufurugu a n'a wɔya n'a mankanbaw ye mun tila don tɛmɛnenw na bi an bɛ yɔrɔ min na o waati kɔfɛla ɲɛ bolokɔfɛfɛn ye sabu kotigi kura farikoloɲɛnajɛ kunna Maître Jean-Claude Sidibe a ye wulikajɔ bolo da walasa senandolanciw kɛnɛw ka dayɛlɛ denmisɛnninw ani dolangosilaw ka nisɔndiya kama ka kɛ ni masala ye masala min tɛmɛna ani furancɛla fanga tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ senandolanci babu kunna o furancɛla fanga min bilalen bɛ Mali senandolanci kotigiya kow kunna Konor présidenti n'a ye a ka jama u nana bɔ an ye bi ka tugu an b'a dɔn ko FIFA nana Bamako ka Konor sigi sen kan walasa gɛlɛya min bɛ an ka tolantan na walasa o ka se ka ɲɛnabɔ mɔgɔ minnu dun b'a la muso min bɛ a président la n b'a dɔn cɛ minnu b'a la n b'a dɔn dɔw kɛra ministre ye Mali la dɔw ye société baw directeurs ye dɔw ye avocat baw ye n dalen b'a la danaya min taara ka d'u kan u b'a minɛ an fa an kana tamaki siɲɛ kelen an kana tamaki siɲɛ kelen u bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ fɛn fɛn kan ka changer u b'o changer FIFA ye baara papier de sɛbɛn ka d'u ma u bɛ taa o baara papier de kɔnɔ n bɛ min ɲini kunnafoniladilaw fɛ an k'a kɛ Ala kama an k'u to kɛ baara kɛ n'an tora ka pression kɛ ninnu kan ni ninnu découragera baara b'an bolo dɛ an k'u to yen u k'u ka baara kɛ maa ladiriw don b'u dɔn maa ladiriw don baara nin dun bɛ kɛ ladiriya de kɔnɔ a bɛ kɛ tiɲɛ de kɔnɔ a bɛ kɛ sariya de kɔnɔ n'an y'u to yen u kɛ baara kɛ ayiwa a tɛ kalo 3 kalo 4 bɔ an bɛ kibaruyaw sɔrɔ hali n'u ma se ka tila o temps kɔnɔ an kɔni tɛna san 1 k'a la jamana dɔw ye san 1 kɛ dɔw bɛ tɛmɛ san 1 kan nka n'an y'u an ka mɔgɔw to yen u k'u ka baara kɛ n'an ma pression fu k'u kan u bɛ baara nin kɛ ka ban parce que n'u bɔra kuma la sisan dusukun b'u u yɛrɛ la u yɛrɛ tɔɔrɔlen don anw denw de bɛ ballon tan o mɔgɔ wɛrɛ tɛ o an denw de don an yɛrɛ b'an denw empêcher ka ballon tan aw dilan k'o ye diɲɛ dugu jumɛn na an b'an denw empêcher ka ballon tan il faut k'an k'an denw to yen de u ka ballon tan ne kɔni ye décision ta bi n ye stade bɛɛ dayɛlɛ an tɛ segin kɔ tuguni dɛ tagaɲɛ de bɛ yen donc n bɛ ladilikan min di Konor mɔgɔw fana ma n b'a f'u ye u k'u tulo datugu ka tugu an bɛ dugu min kɔnɔ souvent an bɛ fɛn caman fɔ min tɛ tiɲɛ ye. kulu min filɛ nin ye a jatelen don k'a fɔ nin bɛ kɛ kulu ye min bɛ kɛ sababu ye an ka sonadonlanci ni ka sama ka bɔ waleya ni mankan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka jabajɛ bɛɛ lajɛlen bolo walasa Mali senadonlanci ka ɲɛtaga kura sɔrɔ. An tun b'a an ka yamaruya papier sɛbɛnnen sɔrɔ an k'an ka baara ta taabolo min na an y'o papier sɔrɔ kunun an y'a sɔrɔ an ye ministre wele a ko wagati o wagati ka d'an ye a bɛ yen an ka na donc an nana bi ka na foli k'a ye a mana kɛ cogo o cogo an ka stade tile b'ale de bolo dɛ ala barika la yɛrɛ a fana y'o dayɛlɛ bi a ye stade bɛɛ dayɛlɛ donc an nana o bonyamasigi k'a ye conseil min b'a bolo a ye hakilina min b'a bolo a y'o fɔ an ye an yɛrɛ fana bɛ fɛ ka baara in ta ni dusu ni hakilina min ye an yɛrɛ fana y'o fɔ a ye an kɔni bɛɛ ka laɲini ye baara in wagati min fɔra baara in ka se ka ban o kɔnɔna na
pour que ballon malien bɛɛ bɛ se ka ballon buditɔla ye stade kɔnɔ kuma in bɛ se ka ban minnu ye ballon tanna acteur ye bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kunnawolo di an bɛɛ lajɛlen parce que nin y'an bɛɛ de ka kunnasuli ye malien bɛɛ de ka kunnasuli ye nin ye je pense que acteur ninnu yɛrɛ fɛn dɔ bɛ tiɲɛ mɔgɔ bolo mais a tɛ bon an ka bato in lingilangaran ka ni ala sɔnna a ma a tɛna bi san 4 kɔnɔna na mali senatɔlanci ma se ka ɲɛfɔyi sɔrɔ ka kɛ ni gɛlɛyaw ani mankanw mun labana ka kɛ sababu ye ni ka senatɔlanci cɛbaw farafara ka bɔ ɲɔgɔn na bi an bɛ yɔrɔ min na furancɛla fanga min filɛ nin ye maliden bɛɛ lajɛlen jigi dalen don a kan k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye an ka senatɔlanci ni ka sama ka bɔ nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ɲɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn ni ala sɔnna ma.